lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Sunkalo tile 9 ala y'o timɛ ko ɲuman yira an na. Sini ye tile 10 ye, an bɛ dugawu kɛ o bɛna bɛn jumanba ma fana. Ala k'aw fana nɔgɔya ka sunkalo k'a bɛɛ lajɛlen musakaw bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ka batow bɛɛ lajɛlen minɛ. Bi tilegan in na Premier ministre ale tun bɛ Kulukorokaw fɛ yen. N'Ala sɔnna a ma baara min kɛra yen an n'an da don o la sini. An ka lasigiden fila kelen kan ka taa Libi, kelen kan ka taa Arabi Saoudite kaw Saudiya jamana kɔnɔna na n'o ye Ibrahim Dayiru Danbele Biri. Olu fila bɛɛ lajɛlen u bisimila bi jamanakuntigi fɛ yan'u ka taa u ka lasigiden sigiyɔrɔw la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa an bɛ se ka mun kɔni fɔ kumaba la o ye k'a yira sa ko Asimi kɔni ye ɲɛfɔli kɛ u ye. U kan ka taa baara min kɛ min ye Ibrahim Dayiru Danbele ale général de division ye bɛɛ lajɛlen ma ale don ale kan ka taa Arabi Saoudite o royaume kɔnɔna na. Min ye Uldo Mohamed ye ale kan ka taa kɛ diplomate fana ye Libikaw olu fɛ yen. N'Ala sɔnna a ma sini an n'an da don nin baabu ninnu tɔw bɛɛ lajɛlen na ani kibaruya wɛrɛw. Kuma tɛ chambre de commerce sigilen min kɛra Baɲankarakaw fɛ yen Korokaw olu murutilen don ko kalata ma k'a kɛcogo la. Sikaso kɔni Bulo Jawara n'o ye Bulo cinquantenaire ye ale sigira a nɔ na Kokura i n'a fɔ Gawokaw fana fɛ Siramare sigira cogo min Kayikaw fana fɛ min ye Seru Nuru Ɲangi ye. Ale fana ye bɛnkan kɔnɔna na ale fana sera ka kɛ ɲɛmaa ye. Maju Sɛnpara yɛrɛ fana wulila k'i jɔ ni Bilisi niyɔrɔ sara ye Bamakɔ yan. Anw Sekukaw ta bilara waati wɛrɛ la. Kiba ma kita ko kuma mɛn chambre de commerce la dɛ. Ni kita ta kɛra ne kɔni ma kita ko kuma mɛn ne ye Kayide mɛn parce que yɔrɔ bɛɛ t'a la nin waati in na. Su in na an bɛna taa jamanatigi fɛ yen. Jamanatigi 11 na o sigira n'o ye Titi Ɲare ye février kalo tile 7 tɛmɛnen. A kɛra lajɛba senfɛ lajɛ min ni jamana ɲɛmaaw caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Bamakɔ dugulenw min ye Turew ye Dravew ka fara Ɲarew kan ani Tawatiw u bɛɛ lajɛlen u nana sa min y'an ka cɛkɔrɔba ye n'o ye Titi Ɲare san 83 ale de bɛna kɛ jamanakuntigi 11 ye Bamakɔ bankun kan. O la su in na sa bulon kɔnɔna na u ye yamaruya di maa min ma an n'o kana masala Ɲarelakaw ka baabu kan. An tɛna se k'a bɛɛ fɔ sabula anw yɛrɛ fila si t'a bɛɛ dɔn yɛrɛ. Mama Ɲare ale ye yamaruya sɔrɔ ka bɔ bulon kɔnɔ yaasa an kana se ka baro sigi bi. Mama ni ni su. Sunkalo in na an y'i ta i tɛgɛ ma dɛ. Ko bɛ cogo di? Bon ça va aw yɛrɛ dun? Bon an bɛ yan an b'a la tanu. Tabarikala. Bulon kɔnɔmaw dun? Baasi tɛ yen. I yɛrɛ cɛ i bɛ ka fɛn dɔɔni na i bɛ ka pousser ka taa dɛ. Cogo di tan? Parce que délégation ninnu bɛɛ la an b'i ye kuma la yɛrɛ i bɛ taa jamanatigi yɛrɛ jɔyɔrɔ fa kɛnɛ dɔw kan sifinw ka kɛnɛw kan ka caya. Danaya don wa? Bon an bɛ se k'a fɔ danaya don ni tanko fana don. Ouais, n'i ye denmisɛnnin ye sifin bon e bɛ se ka boli ka taa ci dɔ ɲɛnabɔ. Bon kuma dɔw la i b'a sɔrɔ o ka gɛlɛn maakɔrɔw ma. Donc n b'a bila o minɛn kɔnɔ quoi. O ka ɲi parce que denmisɛnnin so sen ka teli nka maakɔrɔba kuma o kɔni o de ka ɲi a ko la ka se k'i bilasira yaasa i ka se ka i fana i bolo doncogo bɛ ka ɲɛ o. I bolo doncogo bɛ ka ɲɛ an bɛ dugawu de kɛ Ala ka a ta fanga k'i la Ala ka danaya sinsin hali bi. O la su in na an y'a ye k'a fɔ min ye février kalo tile 7 jamanakuntigi Dramane Ɲare ale ka soma yɛlɛmali kɔfɛ mɔgɔw tun ma sigi. Waati dɔ la maaw kɔni tun bɛ ka a baara kɛ caman ye baara kɛ yanni jamanakuntigi kura ka sigi. Jamanakuntigi yɛrɛ ye mun ye aw fɛ yen Ɲare la? Bon Ala k'an bɛn kelen ma. Amina yarabi. I ye n wele n nan'i ka wele jaabi n b'i fo. Diyara an ye. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kuma caman. N ka jate la nin y'an siɲɛ fɔlɔ ye an ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin baabu in kan. Nin baabu ninnu kan. I kelen k'an wele n ye n ka ɲɛmɔgɔ ɲininka. Ko n welela baro la. Ko n'a sɔrɔ n bɛ se ka taa. Ko baasi t'a la ko n bɛ se ka na. Donc o de la n bɛ kɛnɛ kan yan. Jamanatigi ni tubabukan na ni dɔw b'a fɔ a ma ko chef de canton. Munna chef de canton parce que n'i y'a ta k'a lajɛ tubabu bɛ don yan wagati min nanzara de nana ni canton ye k'a fɔ ko chef de canton mais n'i ye canton yɛrɛ ta ka canton ka baara ta ka canton ka se ta canton bɛ ye yɔrɔ minnu na canton ka kafo baara ta canton tun bɛ yen ka kɔrɔ
parce que ɲani canton kana olu ka fɔ canton ka fɔ kuma anw fɛ yan ka fɔ tigi kun bɛ ka fɔ tigi ni jamanatigi ani chef de canton bɛɛ de kelen parce que chef de canton y'a nanzara fɔli ye jamanatigi parce que ɲani an ka na indépendance la ka fɔ ko Mali an ka yan yɔrɔ in kun ye jamanaw de dugutigi bɛ cogo min jamanatigi fana bɛ ten mais kelen tɛ jamanatigi ye dugutigi caman ka ɲɛmɔgɔ de c'est comme ni Bamakɔ jamanatigi ta ale bɛ ka mara bɛ boli ɲare dugu caman kan dugu caman de bɛ dugu minnu bɛ relever Bamakɔ la n'a bɛ fɔ olu ka ɲɛmɔgɔyaso ye Bamakɔ ye taabolo kɔrɔ sira fɛ olu bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ de y'ale o de b'a kɛ jamanatigi ye Bamakɔ ɲɛmɔgɔ don ɲarew ka ɲɛmɔgɔ don ɲagatew ka ɲɛmɔgɔ don mais o fana kɔfɛ dugu caman ɲare dugu caman de kɛlen don ka Bamakɔ lamini olu fana ka ɲɛmɔgɔ don o fana kɔfɛ alliance bɛ ani dugu wɛrɛw cɛ sira caman fɛ n'olu fana b'a lamɛn ka ko to a ta la donc n'i ye ɲininka ka jamanatigi jaabi jamanatigi ye maa ye maa min ka fanga bɛ boli dugu caman kan laada kɔnɔ taabolo kɔrɔman na o kɔrɔ tɛ ko min ka d'a ye a b'a kɛ mais a bɛ fɛn o fɛn kɛ a b'a kɛ ni taabolo kɔrɔman baaraw ye o de la i b'a ye k'a fɔ a tɛ foyi k'a kelen n'a bɛ fɛn fɛn kɛ i b'a sɔrɔ o y'a sɔrɔ a ye hakilinaw ɲini mɔgɔw fɛ mais n'a ye min fɛnɛ kɛ o ala ta kɔfɛ o kɛra an b'a mɛn tuma caman mɔgɔw da ko Bamakɔ ye Ture Ɲare Tawati Darave ta ye olu mana min kɛ yan a ka ca Ala fɛ o bɛnkan b'u ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan in yɛrɛ nana cogo di ka se ka sigi ja kuma tɛ surakaw ni bamananw ani moriw parce que an nana ɲɔgɔn sɔrɔ yan mais an sera yan ɲɔgɔn ɲɛ donc n'i y'a ta k'a lajɛ ɲarew nana Turew dar'o kan o de la an ka dunan ye Turew ye ka Daravew da o kan o de la Turew fana ka dunan ye Daravew ye mais an bɛɛ ye kelen an bɛɛ ka fɛn bɛɛ ye kelen an ka hɛrɛ ye ɲɔgɔn ta ye an ka hɛrɛ tana ye ɲɔgɔn ta ye an bɛ jɛ ko bɛɛ la n'an y'a ye k'an da don fɛn fɛn i b'a sɔrɔ an bɛ ɲɔgɔn lamɛn ka bɛn fɛn kelen kan ka jɛ ko baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ awɔ waliyansi de b'an ni ɲɔgɔn cɛ mais a kɛ kun ye ka se ka Bamakɔ mara ka ɲɛ de dɛ parce que olu fana bɛ jago kɛ o aw dun ye sɛnɛkɛlaw ye awɔ mɔgɔ t'i ka i bɛ dugu mara ni dalu fɛn minnu ye i t'o bɛɛ fɔ dɛ o bɛɛ t'o fɔ dɛ donc en tout cas an kɔni an bɛ jɛ la an kunnen don sigi la an bɛnnen don an bɛ fɛn fɛn kɛ an bɛ ɲɔgɔn labɔ a kalama o de la i b'a ye généralement hali cérémonie na n'i ye ɲare sigilen ye i b'a sɔrɔ Ture dɔ gunnen don a la ka Darave dɔ gun a la ayiwa an b'a dɔn k'a fɔ min ye février kalo tile 7 ye jɛrɛ min kɛra n'o ye Titi Ɲare sigili ye jamanakuntigi 11 na kɔrɔ dɔ b'a la sigili in na bon laada tɛ a laada kɔrɔ ka bon parce que a bɛ sigi fɔlɔ pour que mɔgɔw k'a dɔn bi k'a fɔ kabila kɔnɔ ale de bɛ bɛɛ ɲɛ a bɛ bɛɛ ɲɛ kɔrɔ tɛ k'a ka kɔrɔ ni bɛɛ ye mais a bɛ bɛɛ ɲɛ munna n b'a fɔ a bɛ bɛɛ ɲɛ kɔrɔ tɛ a ka kɔrɔ ni bɛɛ ye parce que pour que i ka kɛ jamanatigi ye o k'a sɔrɔ génération min bɛ génération bɛɛ sanfɛ e ka k'o génération de la donc n'i b'o génération de la si bɛ sɔrɔ ka baara kɛ donc a tɛ komi sisan ne dɔgɔnin ye Keba ye ne taara Keba bɛ na o tɛ ou bien ne den o don mais munna n b'a fɔ ko il faut être de la génération d'abord parce que mɔgɔ bɛ se ka kɔrɔ n'i fa ye o de la ne b'a fɔ kuma caman ko ne b'a fɔ kuma caman ko ɲare la ni i bala denmisɛnnin bɔgɔ ma i b'i fa bɔgɔ i b'i siri parce que e bɛ dɔ fitinin tatɔ ye a ka dɔgɔn mais e fa de don a bɛ se k'i ba nin fɛn t'a la donc ni e y'o ye a ka k'i ɲɛna ko i dɔgɔnin ye o i den ye k'a sɔrɔ o ye fa ye ou bien o bɛ se ka kɛ ale ye mɔkɛ ye tuma dɔw la i bɛ fili donc mɔgɔ bɛ se ka kɔrɔ n'i fa ye i bɛ se ka taa sɔrɔ kabila kɔnɔ dɔw bɛ yen a ka kɔrɔ ni kabila bɛɛ ye mais ale ye den de ye donc n'ale ye den ye ale tɛ se ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye k'a fa to yen voilà mais min ka kɔrɔ ni bɛɛ ye fa bolo fɛ c'est comme bi génération laban min bɛ yen n'o ye Titi ka génération ye Titi de ka kɔrɔ n'olu bɛɛ o de la ale ye ɲɛmɔgɔ mais i bɛ se ka taa sɔrɔ génération dɔw bɛ yen min bɛ Titi ka génération duguma ale mana kɔrɔ ni Titi ye cogo cogo n'ale ye Titi den ye ale bɛ se ka kɛ ɲɛmɔgɔ ka Titi to yan ka gɛlɛn o yɔrɔ de don ayiwa an b'a dɔn k'a fɔ jamanakuntigi sigili la maa caman bɛ wele a kɛnɛ kan i yɛrɛ y'a fɔ ko a bɛ bɛn ni kelenya ko fɔ min ye ka maaw labɔ a kalama k'a fɔ ko ɲɛmaa min bɛ yen bi o de filɛ nin ye
Draman Ɲare na ala ye ale ka kalifa minɛ a la o de kɔfɛ min ye Titi Ɲare tan ni kelen na ale nana sigi jamanakuntigi fo kana se sisan ma mun aw ye sɛbɛn dɔ bɔ a la sen k'o yira mɔgɔw la hakilila jigi don wa bɛ kɔrɔ dɔ yɛrɛ de b'a la Ɲarelakaw yɛrɛ bolo. Bon diɲɛ waati bɛɛ n'a ko tɛ yan parce que diɲɛlatigɛ ye bi an bɛ ka kuma devant les médias o tɛ bi ko ye ni an seginna de 30 ans de 40 ans est ce que média tun bɛ tan wa donc ni i bɛnna ni wagati min ye i bɛ se ka mɔgɔw kunnafoni cogo min i fana i b'o fɛɛrɛw tigɛ mais ka sɔrɔ i ma b'i ka laada n'i ka taabolo kɔnɔ quoi o yɔrɔ la fana n bɛ hakɛto ɲini ka ci mɔgɔ caman ma parce que n'i y'a fɔ ko jamanatigi sigi Bamakɔ yan o ye koba de mais wagati yɛrɛ koron kama ɲɛnajɛ kun don dɛ aw ka bolo yɛrɛ kun t'an bɔ o mais o fana bɛɛ la parce que bɛɛ ma anw fitinin anw bɛnna ni jɔnni yɛrɛ ta yɛrɛ a bɛna tila k'a tɔgɔ ɲini anw bɛnna n'o ta ye a don u y'anw sigi bili sanfɛ de koyi ɲɛnajɛ daminɛna sɔgɔmada fɛ 9h ka taa ban fo sufɛ fo 0h fɔli tɛ kɔ tigɛ fɔlikɛlaw tɛ bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ a y'a sɔrɔ Alifa de bɛ fanga la a don mɔgɔ taara sɔgɔma ko n bɛ taa ka na a bɛɛ sira ye donc i y'a fɔ cogo min a bɛ ten hali min fana kɛra sisan a tun b'o cogo kelen na mais jama kɛra ka yɔrɔ bɛɛ bɔ mais ka yafa deli mɔgɔw fɛ minnu ma se ka kunnafoni sɔrɔ parce que maliyɛn fɛn fɛn sigiyɔrɔ bɛnna Bamakɔ ma ani mɔgɔ bɛ don Bamakɔ ka bɔ a bɛɛ y'an bonya bon ni mɔgɔw y'i bonya n'i ka ko bɛ yan ka kan i ka bɛɛ labɔ a kalama foyi tɛ kɛ Bamakɔ yan hakaja foyi tɛ kɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ a caman na bonya bɛ d'an kan an bɛ wuli a kɛnɛw kan mais nin na information ma bɛɛ sɔrɔ an ye caman invité mais ɲinɛ kɛra dɔw kɔ ka da baara yɛrɛ parce que a waati koronna ka koron donc c'est l'occasion en tout cas de présenter nos excuses au nom de la commission information ma se ka minnu nasɔrɔ tugu tɛ baara koronni dɔw ka invitation ma se ka s'a seyɔrɔ la parce que a man d'an ye fɛnɛ ka information photo ta ka carte d'invitation ci fo ka taa da tugu ma bolo ni bolo bonya b'o de la an ka faamu na donc o baaraw gɛlɛyara dɔɔni ka da wagati koronni kan donc o yafa deli kɛ mɔgɔw ye n bɛ fɛ k'o de fɔ ayiwa wagati caman tɛmɛna fɔlɔ yɛrɛ y'a fɔ cogo min na an yɛrɛ ka cɛkɔrɔbaw tile bɛnna mɔgɔ min tile ma o ye Marijɛ Ɲare ye olu ye 1956 maaw ye Bamakɔ kɔnɔna na o y'a sɔrɔ kin 8 de bɛ yen olu fana nana sɔrɔ o fana faw y'a kɛ o kɔrɔw y'a kɛ min ye Amadu Kunba ka waati ninnu fana dɔw anw bɛnkɛ dɔw fana bɛnna o ma bi diɲɛ bɛ ka yɛlɛma cogo min est-ce que jamanatigi ka baara ye ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan ka fɔ k'a bɛɛ ne kɛ ka se ka jamanadenw hakili sigi walima laadaw la kɔlɔsibaa de don. Bon i ka nin ɲininkali nin diyara n ye ɲininkali gɛlɛn don mais n b'a fɔ fɛnɛ jaabi cogo b'a la bon ni an seginna kɔfɛ dɔɔni jamanatigiya bɛ an ka taabolow kɔnɔ depuis Mali kɛra Mali ye a b'an ka taabolow kɔnɔ yɔrɔ dɔw la fanga dɔgɔyara yɔrɔ dɔw la fanga ma dɔgɔya hali n'a y'a sɔrɔ digi dɔw kun kɛra a la mais an bɛ constitution laban min kɔnɔ bi o constitution ye d'abord ɲani an ka se constitution yɛrɛ ma c'est quand même le lieu de remercier le président de la transition qui a pris l'initiative d'abord de consacrer une journée ka don dɔ ta k'o kɛrɛnkɛrɛn d'abord aux légitimités traditionnelles laadalatigiw ale y'o kɛ bon maintenant a kelen k'o kɛ constitution yɛrɛ nana a ma légitimité dɔrɔn fɔ bilen dɛ ko les autorités et légitimités traditionnelles aujourd'hui les autorités et légitimités traditionnelles sont dans la constitution du Mali c'est dɔwɛrɛ maliyɛnw yɛrɛ constitution min voté u ye bonya dɔ ta ka ɲɛsin autorité et légitimité traditionnelle ma o b'a yira k'a fɔ ko jɔyɔrɔba de b'u la jamana yɛrɛ ka basigi la parce que n'i y'a ta k'a lajɛ mara kunun kun b'olu de bolo bon bi c'est vrai que kow yɛlɛmana mara ye cogoya dimension wɛrɛ ta mais hali bi olu bɛ komi intermédiaire de c'est-à-dire marakɛla ani maraden cɛ parce que mara bɛ boli maraden min kan maraden b'a yɛrɛ ye ale la kosɛbɛ ale ni maraden bɛ ɲɔgɔn kalama ale bɛ se ka fɛn caman dilan ka sɔrɔ o ma taa tribunal la
a bɛ se ka fɛn caman dilan k'a sɔrɔ o ma kɛ wɔyɔ ye parce que a bɛ maraden dɔn kuma dɔw la ni kuma fɔra ye hali n'a bɛɛ ma fɔ a ye a besoin tɛ ka enquête kɛ a b'a dɔn nin ko in nin bɛ tan kuma dɔw la an ka cɛkɔrɔba dɔw tun bɛ kiri dɔw tigɛ i b'a sɔrɔ kiri in u bɛna kuma min fɔ k'u bɛ ɲɔgɔn na o ko la i bɛ taa sɔrɔ kɛlɛ kun t'o ye kɛlɛ kun ça date de 100 ans mais ale fa y'o f'a ye ou bien a mɔkɛ y'o f'a ye ale b'o kalama ale kurulen don k'i sigi o kan donc n'aw nana aw b'a fɔ aw bɛ ɲɔgɔn na nin kun de la ale b'a dɔn aw bɛ k'a fɔ aw bɛ ɲɔgɔn na kun min na o tɛ a dɔw la a b'a fɔ a ye sabali n tɛ fɛ aw ka na nin ɲɔgɔnna kuma la parce que ne b'a dɔn aw bɛ kuma min fɔ la o tɛ aw b'a kun dɔn ne b'a kun dɔn n'o kɛra dɔrɔn o bɛ maloya parce que il a une légitimité historique parce que taabolo kɔrɔ mɔgɔ don a b'a dɔn min a sigilen don laada dɔ kunna de génération en génération il y a ce qu'on appelle une transmission des valeurs donc du coup u jɔyɔrɔ tɛ se ka fɔ ka ban maintenant n'i ye chef traditionnel fɛnɛ ta par exemple n'o ye jamanatigi ye ou bien dugutigi i b'a sɔrɔ toujours u bɛ baara kɛ ni mɔgɔ dɔw de ye u t'u yɛrɛ ma a tɛ komi a bɛ fɛn dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan a tɛ komi a bɛ se ko la ka tɛmɛ bɛɛ kan mais min bɛ se fɛn na olu bɛɛ y'ale ta de donc ale de b'a baara kɛ n'olu ye sisan pour que ale bɛ sigilen don dugu min kunna o dugu ka se ka lafiya sɔrɔ i b'a sɔrɔ ko mana gɛlɛya cogo o cogo a ka donsogo b'a bolo a ka comment on appelle a ka an bɛ diinɛ ko la a ka moriw b'a bolo a ka bamananya sira fɛnɛ fɛ i b'a sɔrɔ a ka bamananw bɛ yen i mana fan côté o côté ta i b'a sɔrɔ a b'i sinsin mɔgɔ dɔw kan pour que ka jateminɛ dɔw kɛ wa hali n'a fɔra ka na ni information fɛnɛ ye a b'i sinsin mɔgɔ dɔw kan tuguni pour que ka information sɔrɔ i b'a jateminɛ fɛnɛ hali an ka bulonw kɔnɔ fɛnɛ généralement kuma bɛ s'ale ma wagati min na o y'a sɔrɔ a ye kuma ta fan ye kaban c'est pourquoi en parlant de démocratie nous on pense que la première démocratie là c'est dans nos vestibules non mais parce que c'est vrai que la légitimité de décider appartient au chef mais a bɛ bɛɛ lamɛn a tɛ jɔ mɔgɔ si t'a la i b'i ta fɔ ale tɛ wuli dɔrɔn ka kiiri tigɛ a yɛrɛ ye o ka gɛlɛn o ka gɛlɛn n'a y'o fɛnɛ kɛ fɛn t'a la parce que y a comment on appelle aussi se dɔ fɛnɛ b'a ye min b'a to a bɛ fɛn dɔw ye a besoin tɛ kuma dɔw la ou bien a b'a dɔn hali n'a ko a bɛ bɛɛ lamɛn o bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ min n'a b'o dɔn c'est à lui d'apprécier mais généralement il écoute et bɛɛ bɛ dɔɔnin fɔ par exemple anw minnu ka dɔgɔ ni bɛɛ ye anw minnu bɛ taa an sigi fo kɔfɛ u bɛ kuma da hali anw fɛnɛ ma k'an ka dɔ fɔ sinon n'a ka d'u u b'a fɔ ko non aw k'aw sen bɔ a la nous on décide mais u bɛ kuma d'an fɛnɛ ma k'an ka hakilinata fɔ c'est pas parce que fɛn wɛrɛ don mais n'u y'an lamɛn i b'a sɔrɔ parti ni hali n'a y'a sɔrɔ an ka kuma si man ɲi mais i bɛ taa sɔrɔ élément dɔ b'a kɔnɔ u b'o ta i fa dɔ fɛnɛ bɛ dɔ fɔ o b'o ta i mɔkɛ dɔ fɛnɛ bɛ dɔ fɔ o b'o ta n'u y'o ta u b'a apprécier n'u y'a dɔn k'a fɔ u tɛ se ka jara tigɛ o yɔrɔ la a bɛ bila don wɛrɛ la donc c'est fait de telle sorte que pour éviter k'a kana tiɲɛ mais fɔlɔ n'i tun ye Bamakɔ ta k'a lajɛ an ka cɛkɔrɔba ye mun fɔ Marijɛ Ɲare ka wagati la furu tun bɛ siri yen kiriw bɛ tigɛ yen jalatigɛliw bɛ kɛ ko hali n'i tun y'i pan wagati dɔ la Marijɛ Ɲare kunna ka taga tubabuw fɛ u b'a fɔ ko est ce que i tɛmɛna Marijɛ fɛ fɔlɔ est ce que bi a bɛ ten yan a tɛ ten totalement mais je pense que fɛn dɔ bɛ kuma dɔ la an k'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna pour que a ka faamuya an ka sous-région in n'i y'a ta k'a lajɛ an ni laadatigi minnu bɛ an kɛrɛfɛ jamanaw kɔnɔ u b'an bonya u b'an ka laadatigiw bonya u si tɛ don Bamakɔ yan n'u mana an ka laadatigiw voir kun de b'a la parce que mɔgɔw na b'a nana Bamakɔ yan a nana Marijɛ tile la yɔrɔ n ka cɛkɔrɔba y'o fɔ n ye kun dɔ de b'a la parce que u bɛ ɲɔgɔn kalama marakɛlaw don u bɛ ɲɔgɔn fanga dɔn u bɛ ɲɔgɔn se dɔn u bɛ ɲɔgɔn danbe dɔn mais an ta de kun jɛngɛnna an ta jɛngɛnna ka mɛn an ta jɛngɛnna jusqu'à ce que yɔrɔ dɔw la laada kalifalen don mɔgɔ min na ni fɛn t'i bolo i tɛ se ka laada kuma fɔ an ta jɛngɛnna ka se degré dɔ la yɔrɔ dɔw la laada kalifalen don mɔgɔ min na ni e tɛ o don mɔgɔ dɔw hakilinan kɔnɔ e tɛ bɔ a kalama yɛrɛ n'i y'a mɛn i b'a kuma kɛ i bɔra a kalama on gère sans toi o fana ye gɛlɛya dɔ ye bon parce que on avait cassé la chefferie réellement chefferie kun cassera c'est vrai que zone dɔw la
localité dɔw la u kolo ka girin a kaseli ma se ka dɔn a ma se ka fɛn kɛ u ka mara taabolo la u tora u danbe kɔfɛ u continuera ka jamana servir u continuera ka communauté servir mais avec beaucoup de difficultés mais yɔrɔ dɔ la a kɛra n'a fɔ a kun tɛ yen or mais min fɔla nanzara nana sɔrɔ yan c'est pas une création du colonisateur le colonisateur est venu trouver que il y avait nos cafots qu'ils ont appelé le canton. Je parle sous le contrôle en tout cas de mes aînés. Donc c'est quelque chose qui a réellement existé mais qu'on avait cassé. Mais on a compris maintenant que à casser l'île de la tienne. Donc c'est une kama. Donc c'est une kama bi, on devait en permettre. Il y a l'année 2025 a été déclarée l'année de la culture. Cette année encore l'année de la culture parce que l'année de l'éducation et de la culture. 26-27. Ça signifie beaucoup de choses. Ça signifie quoi? Ça signifie que tout ce qu'on veut faire, on fait la fin fait on fait un yere kokola tant que un yere mi na mo nyini ko don an bora yoro mina na mo nyini ko don an ye min be benya min te benya na mo nyini ko don amana fin fait la ben avec na fo an ya la ben asi sopassement te sa ko ne eye 5 kilo borota ko sigi demsan santan kola kaka tanay ou demsan santan duru kola yo dabo nyuma ya ka ko bani ya ka petit ni abani peu donc o de kama bi fen bebe ka taka nyeshin o baraw ma ko anga nyini ambe kokola modernisation e tien ordinateur mun flani galontala kaye tien bigi tien mais quand il est dambe an yimi awre chiffon jorob na ke munyo la blongo nana bon en chiffon jorob na ko c'est vrai quand même que eba do ambe ko chamana anga jate la bi problème yere dem sonunde mais je ne les accuse pas mais en détournant j'ai peut dire que niko bon quoi toi comme bon ina xabe bon avec dimi hade olé ka pressé ka boro fo il est fâché parce que en vérité atado parce que al naba do il peut pas t'expliquer même parce que en tournant on se vante de ce qui ne nous appartient pas mais on n'arrive pas à se vanter de ce qu'on a réellement parce que ce qu'on a là parce qu'on l'a perdu parce que c'est pourquoi j'ai l'habitude de dire que les régions qu'on a aujourd'hui aux régions nous régions créées les régions fabriquées hein sinon niko beledugo be fam ni kaita niko quand on prend le Kasso c'est à peu près 4 zones d'influence 4 kafo 4 vraiment zones d'influence comme je le dis. Il y a les Hawa Dembaya, il y a les Safria, il y a les Gimbaya, il y a Almamia. Ni mo na sana ni ko tu ibe Kasso ibe bo Kasso ni ni ngara ki boro fo ni sabani ngonje automatiquement ebe kumadri ita fambe do. On va un peu plus loin quand on prend le Nyambia là qui ne fil dawo sisula o fil dawo nga jamanadi quand on prend le Barinta l'ancien ministre de la culture Cheikh Oumar Sissoko Zoni c'est des zones d'influence du Goutéo zone de c'est moi le chef de canton OK parce que le Barinta est un canton était un canton sinon c'est toujours un canton parce qu'on est en train aujourd'hui de travailler sur la restructuration de ces choses donc c'est pour vous dire un peu que donc il va tailler faut nord là on a des zones d'influence ni kumana ni jamfo i ka famu be don i boro be don ni ye réponse do di doron avec donc on est ni mo koy mais bi o bari perdura donc on signo au ma parce que barachamambo au fenela barachamambo là aujourd'hui on a c'est autorité et légitimité traditionnelle avec constitution kono mais na fara ko fembe constitution kono o fara be sharia sumba kono mais o tabo est-ce que o ba bo fa ka lawale ale non c'est fa ka lawale mais ben lawale a chudi chef traditionnel joroba bula anga maraba ko fene joroba bula parce que aujourd'hui quand on prend les entités administratives de base au Mali sont calquées sur ce qu'on appelle le niveau village, fraction et quartier.
Or, quand on prend un chef de un Djamanatigi, le Djamanatigi n'est pas un chef de village. Le Djamanatigi, c'est le chef des chefs de village. N'est-ce pas? Maintenant, il faut qu'on arrive à retravailler sur cette loi organique pour donner une dimension. C'est pourquoi on va parler de la catégorisation des autorités et légitimités traditionnelles. C'est-à-dire aujourd'hui, la constitution, mais John et Djamanatigi, John et Dougutigi, ça va permettre à ceux que John et Kafotigi, qu'on va organiser pour que Antouma mais de façon que ambe klemunabi en réalité monubambolobi ou se ka continuer ka jamana servir. Mais ni bɛɛ jateminɛ a bɛ baaraba ko fɔ a bɛ wulikajɔ ko fɔ et puis a b'a to fana min ye laadalatigi ninnu ye kafɔtigiw ni kintigiw ni dugutigiw ni alimamiw u bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ ka se ka dɔn jamana kɔnɔ a bɛ na ni nafaba ye parce que yɛrɛ fɔ cogo min na furugufurugu caman bɛ yen n'o bɛ na olu fɛ yen a caman tɛ na taa kiirisow sɔrɔ o bɛ fisaya fana kiiriw bɛ se k'u ɲɛsin baara belebeleba wɛrɛ ma an y'a ye k'a fɔ baba titi ɲare sigilen ni sisan cɛ ale yɛrɛ y'i sen bɔ a kɔnɔ ka taa CNT la a taara premier ministre fɛ yen a ye maa ci ka taa ministre Seko ni Dɔnko fɛ yen laadala olu de tun kan ka taa ale fɛ yen munna aw y'a yɛlɛma n sen. Bon, c'est une question très sensible. D'abord, Baba est de Anganya Mogoy. Il y a une décision d'Obé. Aux décisions, nous. On voit les erreurs. On voit les erreurs. Après la famille, kada jamana bi yɔrɔ min na bi. Jamana bɛ yɔrɔ min na bi a ka kan jamanaden kelen-kelenna bɛɛ I seko ye min ye min b'i kɔnɔ min b'i hakili la ka se k'a fɔ jamana marabagaw ye mɔgɔ dɔ bɛ se ka n'i fo dans 15 jours mais a bɛ se ka kɛ fɛn dɔ b'i bolo bi k'a fɔ a ye a bɛ se ka kɛ n'i m'o fɔ a ye bi e na tɛna ɲɔgɔn ye dans 15 jours parce que c'est quand même un chef qui est doté de beaucoup de... qui a des facultés de raisonnement, qui sait quand est-ce qu'il faut agir et comment il faut agir. Allez de Bourdon. Donc il a estimé aujourd'hui que Jamana Beyoro Minabi, a quand ka wuli ka souma, Femba Bolo kata fouye, ya e sobe sokononya bi. Yoro, comment bête fortile là, comment bête fenêtre for Orion là. N'est-ce pas? Mɔgɔ fana n'a nana fɛ yen fɛn dɔw bɛ yen i tɛ se k'o f'a ye. I tɛ se k'o f'a ye awɔ i fana tɛ se k'o kɛ fana f'i yɛrɛ mago bɛ s'a ma i bɛ taa nɔfɛ ka t'o f'a ye. T'o f'a ye bon ko ka ca mais ne b'a bila minɛn mun kɔnɔ dɔrɔn an ye denmisɛnninw ye an tɛ ɲɛnama dɔn an bɛ an tulo de dayɛlɛ ni min kɛra an bɛ to k'a dayɛlɛ kuma bɛɛ ala dɔn an t'a dɔw ɲininkali kɛ an b'a dayɛlɛ dɔrɔn ka to k'an sigi n'an y'an sigi k'an sigi peut-être a fɛn dɔ bɛ kɛ bi dans 10 ans qu'on va comprendre. Donc voilà, donc on est bas, en tout cas à Blau, en tout cas on reste derrière eux, les accompagner, écouter attentivement. N'ambé de faire des films, nous quoi on a quelque chose on va faire un quelque chose on va quitter parce qu'on a déjà là où film dit quoi. Voilà, j'ai n'ai jamais entendu une photo quoi. Barado de bien na kena ou bien la ni no bala. Bon, on verra bien dans les jours à venir ni femme kanga ke comme ñamako bawba ñu fene la mënu té jamanatigi yara fene jamanatigi fene créfe mako bu ñu goñé kata donc beni joro do quoi c'est une institution belebele do mais c'est une famille mais c'est une grande famille où chacun joue un rôle bon na franga on be fu ko fait voilà on be fu ko fait ma ya ka bo bamako ñare la kaw ani muro na ba ka suru ko sebe bara ñoga do ba ñu ñogon ci est-ce que kuma ñogo ñogo ba ñu ñogon ci jamana ta siraw ni fona est-ce que lubé oui o alliance te bi alliancier tu vas jeter ne mo marakelaw be ñogon kala mo ala en rega zone na no ba jeter ne jamana tigu be ko ñogon kala ma donc sur région fona kono fa fa ko dabe marako kuma la ko ñogon kala ma gundo fana ko mbuni ñonje mais expérience ou partager ou mena bon ñona fana furu wera ko mbu chamo ni ñonje parce que o fana bena korodo o fana bena ke kundo
donc an n'u bɛ ɲɔgɔn kalama an ka koba caman na wele bɛ bila u ma u yɛrɛ bɛna Mali la kuma bɛɛ parce que hali an ka journée des autorités légitimité traditionnelle fɛn fɛn bɛ kɛ u delila k'a parrainw ye ka tɛmɛ a fɛn fosi ma deli ka kɛ fɛnɛ État yɛrɛ b'u wele parce que l'État sait que quand même nous sommes d'abord des jamana minnu tugulen don ɲɔgɔn na on est condamné d'être ensemble de partager nos expériences et vu aujourd'hui aussi qu'on a pris une autre dimension politique qui est l'AES. Donc ça encore avec un baraɲɔgɔnya a b'a tɔ sinsin hali bi parce que les autorités et légitimité traditionnelles leur rôle fondamental c'est quoi? C'est vraiment aider les autorités politiques. Ni ala ye jamana don mɔgɔ garisɛgɛ la o don min les chefs traditionnels est obligé k'o tigi dɛmɛ. Ayiwa an y'a ye k'a fɔ Titi Ɲare ka sigili don a ma fili est-ce que CNT de la a ma kuma ye a taalen Maliki Jaw fɛ yen bi kuntilennaba jumɛn b'a ale yɛrɛ la ka kɛ ni jamana ka nin waati ye komi e bɛ bulon kɔnɔ. Bɛn kuma dɔrɔn de bɛ bulon kɔnɔ bɛn kuma dɔrɔn de bɛ maliyɛnw ka ɲɔgɔn minɛ an ka dɔn k'a fɔ jamana tɛ se ka hali du kɔnɔ n'i y'a mɛn kɛnɛmamɔgɔw bɛ si aw la aw dukɔnɔmɔgɔw de bɔra ni ɲɔgɔn ye quoi. C'est très clair. Bon, il faut que les linges sales se lavent en famille. Ko fini nɔgɔw bɛ k'o so kɔnɔ. N'an ye ɲɔgɔn minɛ an bɛ ɲɔgɔn minɛ n'an ka degun ye an bɛ ɲɔgɔn minɛ n'an ka filiw ye. N mɔkɛ dɔ tun b'a fɔ ko n'i y'a mɛn mɔgɔtigi k'a bɛɛ t'a ɲuman ko ye. Ko n'i y'a mɛn a bɛ fɔ mɔgɔ ma ko mɔgɔtigi k'a bɛɛ t'a ɲuman ko ye dɛ. N'i y'a mɛn k'i ye mɔgɔtigi min ka di i ye i ka di min ye o b'i ka mɔgɔ la sɔn ma i man di min ye o b'a la i bɛ sɔn o ma hali ni min fɛrɛ i ma a b'i faga o b'a la ka taa mɔgɔ sugu bɛɛ b'a la mais ni ala ye k'o bɛɛ ka ɲɛngo i b'a bɛɛ minɛ i tɛ se ka ban dɔ la parce que k'o man ɲi te n'e banna la k'a man ɲi e de t'a dɔn e bɛ ba la i b'a di jɔn ma ani ko mɔgɔ bɛɛ don bɛɛ mɔgɔ mana kɛ cogo o cogo peut-être j'ai mal formulé la phrase mais ko mɔgɔ mana kɛ cogo o cogo a nafa bɛ yen don dɔ donc an ka ɲɔgɔn minɛ hali maakolon don bɛɛ hali maakolon don bɛɛ donc ko an ka ɲɔgɔn minɛ an ka jamana bila fɛn bɛɛ sanfɛ fɛn o fɛn n'o o de nana jɔ n'a nafa bɛ ne kan mais ni ne ka nafa in kɔnɔ ni jamana ka nafa t'a la ko ne ka jɛn n ka nafa ko n k'a di jamana ka nafa ma fɛn dɔ bɛ yen e b'a fɛ ka di i ye a ka di i ye mais e bɛna min kɛ est-ce que a nafa bɛ jamana kan n'a nafa jamana kan k'i ka jɛn i ka jamana ta donc foyi wɛrɛ tɛ bulon kɔnɔ o kuma o ko an bɛ bɛɛ bisimila an bɛ bɛɛ lamɛn tiɲɛ ani tiɲɛ kan min b'an dusukun na ani an y'a faamu cogo min na an b'o de f'i ye i bɛ se ka sɔn a ma i bɛ se ka ban a ma mais hakilina ye min ye an b'o de fɔ n'an ye min fana f'i ye e de bɛ se ka tila ka taa fɔ k'an y'a f'i ye mais an tɛna n'o fɔ i tɛna mɛn anw da k'an y'a f'i ye c'est pourquoi généralement hali minnu bɛ taa an ka bulon kɔnɔ u b'a ye k'a fɔ filmeli ni fɛnw bɛ se ka kɛ yanni kuma ka daminɛ phototaw bɛ kɛ yanni kuma ka daminɛ mais une fois que ni kuma daminɛna n b'a fɔ après ni interview bɛna kɛ mais k'a fɔ ko mɔgɔw to kuma la filmeli ni fɛnw ka kɛ a ka gɛlɛn dɔwɛrɛ tɛ parce que an bɛ min f'i ye gundo de don an b'a f'i e de kama a ka taa jamana nafa an t'a dabɔ k'i lebu an t'a dabɔ ka jugu bil'i la mais ni tiɲɛ ka kan ka f'i ɲɛna an b'a f'i ye maintenant n'i bɔra n'a ye peut-être i kan ka bɔ n'a ye de o de b'i nafa mais an tɛna bɔ n'a ye. iri Titi Ɲare bɛ daminɛ Ɲarela ye kinkɔrɔba ye est-ce que bi lakodɔnniw bɛ se ka kɛ k'a dɔn k'a fɔ ko Bamakɔ kin fɔlɔ ye Ɲarela est-ce que o baaraw b'aw bolo. bon n y'a f'i ye cogo min na fɛn dɔw bɛ yen minnu bɛ parce que anw fɛ yen nɔ niveau ko de don. bɛrɛ. baaraw bɛ yen wagati bɛɛ i bɛ taa sɔrɔ ko dɔw labɛnnen don mun bɛ se ka na ni kow ka ɲɛ jamana ka basigi kow ka ɲɛdɔn an ka taabolo kɔrɔmaw ka bila en valeur n b'a bisigi k'a fɔ i b'o min fɔ la a baaraw bɛ sen na mais komi anw fana n y'a f'i ye anw bɛ duguma kow ye niveau ko ye fɛn dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ labɛn ka sɔrɔ ka anw jɔyɔrɔ fɔ an ye o kɔnɔna na parce que n y'a f'i ye cogo min na an tɛ bɛrɛ dɔn a la quoi an tɛ bɛrɛ ni foyi dɔn a la. a b'a dɔn k'a fɔ ko Dra min ye Dramani Ɲare ala y'ale ka kalifa minɛ a la mais ale ka miirinabaw la Titi bɛ fɛ ka mun de sinsin kosɛbɛ bi. non l'héritage est connu parce que problème ye min ye sinon avantage ye min ye
bulon sariyaw bɛ yen quoi. fɛn bɛ ɲɛdɔnnen no ka ban quoi fɛn bɛ ɲɛdɔnnen no ka ban et puis conseil b'a bolo a dɔgɔninw bɛ yen a denw bɛ yen a mɔdenw bɛ yen yaya donc c'est connu, la mission est connue, c'est une mission nationale, c'est une mission d'accompagner toute initiative qui peut amener le développement au Mali. A kɛra Bamako ye o, a kɛra Mali fan o fan ye, hali n'a kɛra Mali kɔfɛ jamana de kɔnɔ, n'a kɔni fɛɛrɛ bɛna tigɛ de pour que ka na ni hɛrɛ de ye Bamako, pour que ka na ni hɛrɛ de ye Mali kɔnɔ, jamanatigi ka wuli ka jɔ o bɛɛ de. Mais est-ce que aw ka dayɛlɛ don Bamako ka bɛɛ ye? Ali sans ni tora ka taa ɲari la i bɛ taa sɔrɔ quelqu'un vient voir le patriarche sans rendez-vous. Ni heure in na o ma deli ka kɛ bɛɛ b'o kalama pour des raisons protocolaires souvent ani mɔgɔw ka informer dɔw bɛ na u b'an wele rendez-vous bɛ d'u ma mais sinon maliyɛn caman bɛ na bulon kɔnɔ u bɛ na ka na jamanatigi fɔ jamanatigi bɛ ko da hakɛ min dilan mɔgɔ hakɛ min bɛ don a kan ale denw kan parce que n'i donna ɲare la sa i ni ɲare den fɛn mana ɲɔgɔn ye fo n'o tɛ se ka min dilan i kungo la n'a bɛ se k'i bilasira ni min a b'i bilasira n'o ye n'a fana kɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ se ka se n'i y'o ma a bɛ se n'i y'o ma n'o fana bɛ se ka se n'i ye a kɔrɔ min ma ou bien a fa min ma fo ka taa se jamanatigi ma tout le monde est prêt à t'aider du peu qu'il peut donc i bɛ se ka taa sɔrɔ jamanatigi yɛrɛ n'est pas disponible mais il a un fils qui est disponible pour toi et lui il va rendre compte. Mais il est limité, oui, il est peut-être limité dans ses prises de décision parce que fin bɛ jalatigɛ baga ye ɲɛmɔgɔ yɛrɛ de. Ayiwa a ka d'an ye bi est-ce que jamanakuntigi bɛ ka baara minnu kɛ jamanatigi bɛ ka baara minnu kɛ a bɛ ka fɛn minnu bila sen kan aw sifinnakaw don nataw la aw jɔyɔrɔ bɛna na ye a la k'a dɛmɛ o bɛna na kɛ cogo di. Bon déjà an yɛrɛ bɛ a kɛrɛfɛ min kɛ n'an bɛ lamɛn an bɛ ci o ye koba de ye. Parce que an bɛ lamɛn o tɛ dɔwɛrɛ ye an bɛ ɲininka k'an ka hakilinata fɔ an bɛ min tɔmɔ u nɔfɛ an bɛ dɔ fɔ o la an fana an bɛnna ni tile min ye o tile ye réalité ani an ka duw kɔnɔ an bɛ cogo min na o ɲɛdɔnnen don a ɲare la même si tu es président de la République i ka président de la République i ka statut bɛ bin du moment où i b'an ka bulon i bɛ don bulon da fɛ i bɛ don du kɔnɔ dɔrɔn tu n'es plus président de la République tu es un membre maintenant de la famille maintenant i ka position c'est en fonction de ton âge et de donc mɔgɔ bɛ don n'i donna bulon kɔnɔ ka ban i si o de b'i ka jɔyɔrɔ fɔ ani i filamanw cɛla sa kɛ. ayi ɲareden ko ɲarela ka den awɔ f'i ka kɛ ɲare. awɔ c'est à dire peut-être mɔgɔ wɛrɛ min bɛ na an ka dunan o ye ko wɛrɛ ye mais ne filɛ nin ne faw mɔgɔ i si ani ka génération o de b'a déterminer i ka sɔrɔ t'a déterminer i ka fanga t'a déterminer hali diɲɛ bɛɛ b'i bolo. N'i kɔni donna ɲare la i b'i position dɔn o de la i b'a ye aw sigilen dɔrɔn dɔ bɛ na dɔrɔn dɔ bɛ wuli dɔ bɛ na dɔrɔn dɔ bɛ wuli dɔ bɛ na dɔrɔn dɔ bɛ wuli i b'a sɔrɔ kuma daminɛ a dɔnnen don quoi. parce que ne fa dɔ nana sisan o tɛna jɔ e k'i sigi. o tɛ se ka kɛ. donc e bɛ wuli e kɔrɔkɛ dɔ nana e bɛ wuli i b'a sɔrɔ souvent i bɛ wuli ka sigiyɔrɔ di fa dɔ ma mais e ka kɔrɔ n'a ye mais i fa de don. ni réseaux sociaux bɔ tile na aw bɛ se k'o baara kɛ cogo di aw minnu ye sifinw ye. dɔn tɛ parce que an fana tɛ caman dɔn. ko bɛɛ dɔɔni de ka courage sɔrɔ bi kana sigi ka masala ni e ye déjà o ye kabako ye dɔɔni parce que n y'a f'i ye n ko ɲani n ka na n bɛ ɲɛmɔgɔw wele yamaruya ɲini a ko n ka na je sais que n'ale tun b'a fɔ n ka na i tɛ se ka na fana n tɛ na ma bon n b'a dɔn fana n bɛ kuma ni fili fana ye siga t'a la mais n b'a essayer ka fili jate minɛ parce que n bɛ min dɔn n b'o fɔ hali ni n ko n bɛ tɛmɛ ka don fɛn kɔnɔ n tɛ fɛn min dɔn n bɛ tila ka segin tuguni au risque parce que n'i ye min fɔ ça engage tout le monde. bɛɛ t'a dɔn. voilà i b'a fɔ bɛɛ tɔgɔ la quoi. voilà donc tu évites ka don kow kɔnɔ cogo dɔ la donc chiffres bɛ se ka initiative min ta bi an ye par exemple de façon personnelle qui n'a rien à voir avec. parce que ne y'a ye fɛn don aw ye t-shirt caman dilan dɛ a sugu bɛɛ tun bɛ yen. oui t-shirt dilanna parce que c'est pour. est-ce que surakaw ma dɔ dilan. bon an bɛɛ kelen de oui donc ça arrive à la même chose. est-ce que olu fana ma dɔ dilan u yɛrɛ. ça arrive à la même chose quoi. donc c'est pour vous dire un peu que an bɛ ko caman na par exemple le week-end de la citoyenneté cette année on est en train de
de redynamiser ça en partenariat avec le ministère de la Culture, le ministère de la Citoyenneté du Dambé. Mais ça, c'est quand même dans le cadre de notre association. Donc, déjà, évolution au Mécana Dondoni, mais c'est pas du tout qu'au tac, n'a pas carrière, qu'a osé, qu'a foko, on va essayer de faire mon yanga corolini, kama fama, c'est qu'on va exposer sur les médias, on va faire un comment quand tu corolles, on fait dondoni, et puis on fait comment tu goubé. C'est vrai, souvent, nous on est appelé à parler, ça c'est quoi nous tableau. Mais na fora ere ko fin do kan ga fo bako fo na donné. Donc dans les jours à venir on nyumuko on koro on fo on mokre olu de réfléchir ni beka. Maintenant nous ya on bla système kono romna ambo baraka o rôle. Ka ken hoga se ala nga se na nga donta e ko. Aywa mo ba me ko nyaari nyaga ci afla ba kele ko ni. Afla ba kele. Ya afla so ba kele. Ay maraka ay ba manane. Ay Marakai. Ay Marakai. Ay Marakai yawo. Mama na ko mo ko ba fene ma fili. No ma fili mene. Ma fili parce que ni ko ni go ki ibe segu ere hon fo ko ni ese Maraka dugu man jan ba manan dugu ni ma fili taru kula ko ni. Suina yana nga babu kunche akun kada nyi no asro wele kan bibulo ani fana nya ka fo jamana kun tigi kura sigira ka benu sungalo yi anya ka fo al sungalo na taba be ka wuli ka joke ya sa beni kina kana yere mi fo taman nun chama ka kodo kumbe ka nyefoli do ke ka kodo lasa ani ka blastrali fana ke feno kada se ka jamana soro na ka famia na ka ko ke tugo yala ma bi ni taman nun ko fe ni sungalo bana amna na jamana kun tigi kodo lawa amna na ekene do kanwa wala ma programme babulo ka sigiwa ani ni kuma kunte kuma mbi refe bon aka blow kuna dron jawnatigi yeli bebse kay abe bekama mo ni be fa kay ni nana bi ibay mais akelente jawnatigi dogoni kelengilina be a den kelengilina be a modin kelengilina be mana ci domina ni jawnatigi to ya ta jawnatigi jorofa fo mo ko refamia donc korami atena tunu mo là à travers ses frères, à travers ses fils, à travers ses petits-fils. Mais c'est comme une famille oui. Après à de la carrière. Mais année de la culture, année de l'éducation et de la culture. 2025-2027. 3 ans, année de la culture. En tout cas, c'est osé. Ça veut dire que les autorités ont vraiment compris. Oui, le socle, c'est notre culture. Bon, Malien, c'est vrai que, puis, il y a eu trop de choses. Mais on a la jalibi, on a tout. On a bla rola, c'est un affaire. Kaddo ke jamana yi kaddo ñini malien ke na be fa tun ka ke jamana yi pour que alibi gelam nu banka gelam nu ga sega wuli ka kla ka do ka nga autorité fene ala ku fanga si ala ka ke clean ala ka ben kelema parce que nan farla ñokon kan ka ben kelema ka ñokon mene ina fo du kelen ina fo kabla kelen ina fo jamana kelen na yimi ñini amboso mingo shirana webi mais tant que na ma ñogom ne nan encore même minke avec une demande mais na ñogom ne dora ma fembe be noya do nga ñogom ne alibi ka kla ka were fu ami ñogom do bi côté ni kenen ko na yani ni kenen ga sigi kenen chama de lago lu sigi ay fen chama nga ñogom fa ay ñogom yi wakatu fa na la lu wakatu nga gelenga te men ngam alibi ka do ko were yala ka fanga se o bi baramna man ko kuna fo ndi man parce que kuma do la gelew chama be barakono souvent le moyen ko gelew bi donc a fo de me bako fene na ou akli to rola aujourd'hui les médias doivent être accompagnés pour qu'ils puissent être en mesure en tout cas de produire des choses qui peuvent être utiles pour tout le monde donc ka fo ku beka de me be kuna foni yebi beka nga kuna foni deme
bɛɛ kan ka i seko k'a ko la pour que fiɲɛ kunnafoni fiɲɛ min b'an ka jamana kɔnɔ ka se ka bɔ ka dugawu k'aw ye o baaraw la ala k'aw dɛmɛ ala ka an bɛn ni ɲɔgɔnna caman ma merci. An bɛ fɔ kiwaleɲuman dɔn maa ma ɲare an bɛ foli ta ka s'i ma sabula waati o waati n'an y'i wele i bɛna an ka kɛnɛ jaabi i y'a fɔ mɛnɛ tiɲɛ yɛrɛ la waati dɔw tun ka gɛlɛn dɛ 18 kana se 20 ma a tun ma nɔgɔn hali ka taa émission na a tun ma nɔgɔn bɛɛ ma nka aw tun bɛ na an b'aw fo o la sa min ye jamanatigi ye k'a yɛrɛ fo k'a ɲare a ɲagate min ye bulonkɔnɔmaa bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ lajɛlen fo baara fɛn fɛn bɛ sen na an kɔni se ye min ye yan dɛmɛ na ni ala sɔnna ma n'o kɛ a kɔni diyara an ye kosɛbɛ bɛnkɛ dara tun tɛ kuma kosɛbɛ nka ɲɛ b'a la k'a fɔ titi bɛ kuma o ka d'anw kumakɛlaw ye n'ala sɔnna ma an yɛrɛ na se bulon kɔnɔ parce que dara tun b'a fɔ a ɲɛna carrément ne ye min fɔ o y'a fɔlen a banna a ka ɲi ten ala k'a dayɔrɔ sumaya min ye jamanatigi kura ye ala ka sijan ni kɛnɛya d'an ma ka ɲarela ni turelakaw ni darawelakaw ni tabatilakaw bɛɛ lajɛlen fo su in na ta an b'o jɔ yan Falaye Keyita Keba Jalo an bɛ dugawu kɛ sa ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ ala ka sini jira an na. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni car kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ